Oniche oni atuma a bisimila DMS TV sanfɛ foli an tan n'u ban kanbaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi ye alamisa ye kalo tile 21 san 2026 aw ka dun kibaru ni o wagati sele san'an ka da se an ka bi kunnafoni bamanan ka olu dɔw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni kan n'a carilen ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoni ba m'an bolo ni ka olu dɔw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ wagati min na fɔ ko bi min ka Mali fintigilakaw olu kɔni cɛsiri ma a ka jamana localité fantan naani bɛɛ lajɛlen na banbaci walimaw ɲinini na walasa min Mali jamana kɔnɔdenw n'an bololafɛ ka se ka lakana sabati o ko hukumu de la tarata tɛmɛnen kalo tile 19 san 2026 min ka état-major général des armées ale bɔ ni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na a b'a da maliden bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko nin don ko fɔlen sɔgɔma ko min ka Mali fintigilakaw ye ko opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Tombouctou région kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ne ye dimi juguba de don banbaci walimaw la ka da kan o ye banbaci walima caman fa min yɛrɛ kɔni banbaci walima ka bolimafɛn n'u ka kɛlɛkɛminɛn dɔ ye ko cɛnni donna o caman na ni opération in senfɛ Tombouctou région kɔnɔna na avril kalo tile 25 tɛmɛnen san 2026 basigibaliya min donna an ka Mali jamana kɔnɔ ni banbaci walimaw ka binkani wale kɛli ni ka ɲɛsin an ka jamana localité caman yɛrɛ kɔnɔna o basigibaliya in yɛrɛ kɔnɔna na kɛ sababu ni ka an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ bila lakanako gɛlɛya kɔnɔna na ko kun de la an ka jamana région yɛrɛ kɔnɔ gouverneur caman bɛ ka décision ta i ka fanfɛ la walasa ka se ka i ka région sigibagaw n'u bololafɛ ka lakana sabati o ko hukumu de la tarata tɛmɛnen kalo tile 19 san 2026 min yɛrɛ kɔni mɛnna ka gouverneur ale bɛ décision ta ni ka ɲɛsin mɛnna ka région yɛrɛ kɔni kunkan ko dɔw ma décision min yɛrɛ kɔni kɛ kun ye walasa halisa min yɛrɛ kɔni mɛnna ka sigibagaw n'u bololafɛ ka se ka olu ka lakana sabati wa région fantan naani bɛɛ lajɛlen na an bɛ wagati min na fɔ ko bi min ka Mali autorité olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko bana kunbɛn ka fisa ni bana furakɛ ka d'a kan u bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa ɲina samiya yɛrɛ kɔni kɔlɔlɔ kana na juguya ka salu ta yɛrɛ kɔni ban o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na tarata tɛmɛnen kalo tile 19 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka premier ministre ni o ye général Abdoulaye Maïga yɛrɛ kɔni ale ye an ka comité interministériel de gestion des crises et catastrophes maaw yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔnye dɔ yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔ ɲɔgɔnye min yɛrɛ kɔni kun kɛ kun de walasa u bɛna na baara minnu yɛrɛ kɔni bila sen kan cogo min yɛrɛ kɔni ye samiya nata in ye o kɔlɔlɔ kana na bonya o bɛ ka kuma o solution yɛrɛ de kɔni kan nin ko in bɛɛ lajɛlen kɛ kun de ye walasa min yɛrɛ kɔni ye degun kana na se Mali jamana kɔnɔdenw ma ka sanga ni samiya yɛrɛ kɔni seli Mali jamana kɔnɔna na don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna Faransi ka kunnafonidiso dɔ ni o ye la croix maaw yɛrɛ kɔni olu ye article dɔ yɛrɛ kɔni cari article min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u bɛ ka banbaci walimaw yɛrɛ kɔni ka promotion yɛrɛ kɔni kɛ ale ni ka nkalon caman yɛrɛ kɔni tigɛ ni article kofɔlen kɔnɔna na ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna na araba tɛmɛnen kalo tile 20 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali ambassade min yɛrɛ kɔni bɛ Faransi jamana kɔnɔ ale bɛ bɔ ni ka jaabi kɛ ka ɲɛsin Faransi yɛrɛ kɔni ka kunnafonidiso man yɛrɛ kɔni ma a b'a jira k'a fɔ ko ni man yɛrɛ kɔni kuma minnu fɔ ka article yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko a tɛ jɛni o ye ko wa min yɛrɛ kɔni ye Faransi kan kunnafonidiso maaw ye ko u ka kunnafonidi yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o tilennen tɛ wa u bɛ ka nkalon yɛrɛ kɔni fɛnɛ tigɛ walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ min yɛrɛ kɔni ye farafinna jamana kɔnɔdenw olu ka taa ni ka se ka nɔgɔya jamana ninnu yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la ale ni ka feere ni sanuko fo ka taa se population n'u bololafɛ ka yala yɛrɛ kɔni nɔgɔyalen jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ la yɛrɛ kɔni na o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na tɛnɛn tɛmɛnen kalo tile 18 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye Togo ka lakanako ministre ale kɔni bɔra ni ka décision ta décision min yɛrɛ kɔni da a bɛ laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko e maa o maa e kɔni ye farafinna jamana dɔ yɛrɛ kɔni ye ressortissant k'i bɛ fɛ ka taa Togo jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'a ma se i ka visa yɛrɛ kɔni ta bilen ne ka taa ni jamana kofɔlen in kɔnɔna na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min ala kun tɛna na mɛ min yɛrɛ kɔni guerre commerciale ye o kun nana daminɛ Union européenne ale ni États-Unis ni ɲɔgɔn cɛ la ka d'a kan min yɛrɛ kɔni États-Unis ale kɛmɛ ka Union européenne jamanaw yɛrɛ kɔni menacer kosɛbɛ k'ale Donald Trump ka laɲini dɔw bɛ ko ni Union européenne maaw yɛrɛ kɔni ma o sabati k'a bɛ dɔ fara Union européenne maaw ka droit de douane kan u ka produit la minnu yɛrɛ kɔni bɛ don États-Unis jamana kɔnɔna na o ko hukumu yɛrɛ de kɔni a yirala k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Union européenne ni États-Unis yɛrɛ kɔni ye k'u ye bɛnkan fɛkɛman dɔ yɛrɛ kɔni sɔrɔ bɛnkan min yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ye ni wagati kuntagala dɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka guerre commerciale yɛrɛ kɔni bɔ ni jɛkulu fila ni ɲɔgɔn cɛla la
Komi yɛrɛ kɔni Belgique yɛrɛ kɔni ka diplomate kɔrɔ dɔ ye ni o ye Etienne Davignon yɛrɛ kɔni ko ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni sara san 93 yɛrɛ kɔnɔna ɲɔni a ka procès yɛrɛ kɔni kɛ wagati cɛ procès min yɛrɛ kɔni na ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni a bɛ ka bisikiya k'a fɔ ko ale kɔni sen donna Patrice Lumumba ka fagali yɛrɛ kɔni na ni maa kofɔlen kun ye Congo ka premier ministre yɛrɛ de kɔni ye Congo ka yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ kɔni tali yɛrɛ kɔni kɔfɛ ne kunnafoni ba ne bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ka Mali fintigilakaw olu cɛsirilen an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen la opération na walasa ni ye banbaci walima ka se ka olu ɲini k'u bɔnɛ o ni na walasa maa min yɛrɛ kɔni kana na walijuw kɛ ne ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ale ni fintigilakaw ma o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na tarata tɛmɛnen mai kalo tile 19 san 2026 ni an ka état-major général des armées ale bɔnɛ ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔ état-major b'a d'a ma den bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko nin don kofɔlen na kan Mali fintigilakaw ye opération kura dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Tombouctou région kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni kɛra sebaya an ka Mali fintigilakaw bolo ka d'a kan u sera ka dimi juguba de don banbaci walima o la opération in senfɛ état-major ka kɔrɔfɔla ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko nin don kofɔlen na min an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw olu tun bɛ jamana lakɔlɔsili baaraw de la Tombouctou région kɔnɔna na ko ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili baaraw la u taara bɔ maa dɔw yɛrɛ kɔni ka fara ɲɔgɔn kan dɔw yɛrɛ kɔni kan point de stationnement dɔ yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni ye sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw olu kelen kan ni maa yɛrɛ kɔni ka fara ɲɔgɔn kan yɛrɛ kɔni o bisigara ko yɛrɛ kɔni na kosɛbɛ ko maa minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan yɛrɛ kɔni na ni point de stationnement yɛrɛ kɔni na ko maa yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛla la mobile pick-up 5 kun bɛ min yɛrɛ kɔni kun falen kun don maramafɛnjuguw la ale ni maa caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ kun bɛ o mobile kofɔlen yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛ bisikiya bɛ kɛ maa minnu na k'a fɔ ko banbaci walima o de don komi ye sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ye ma girinni ka farapu kɛ ka ɲɛsin maa yɛrɛ kɔni ma u ye sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni kɛ kosɛbɛ walasa u kana na fili farapu yɛrɛ kɔni na ko sɛgɛsɛgɛli baaraw kelen ka cɛntiya k'a fɔ ko maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na ko banbaci walima o yɛrɛ de kɔni don o yɛrɛ de kɔni kɔfɛ min ye vecteur aérien ye olu ye farapu tilen 4 yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin nin banbaci wale jɛkulu maa yɛrɛ kɔni ma farapu min yɛrɛ kɔni ɲɛna kosɛbɛ ka d'a kan farapu min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka dimi juguba yɛrɛ de kɔni don banbaci walima o yɛrɛ kɔni na jaabi kɛrɛnkɛrɛnnen min yɛrɛ kɔni sɔrɔla ni farapu min yɛrɛ kɔni na o de ye ko banbaci walima nin yɛrɛ kɔni ka mobili 2 ni o yɛrɛ kɔni kun falen don maramafɛnw yɛrɛ kɔni na ko o mobili 2 in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni cɛnna k'a bɛɛ jeni k'a kɛ charbon ye ko maa caman fɛnɛ kun bɛ minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ mobili yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛla la k'a yira la k'a fɔ k'olu caman fɛnɛ yɛrɛ kɔni fagara ni opération yɛrɛ kɔni senfɛ état-major général des armées yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko ni kɔni tɛ bilan yɛrɛ kɔni bannen kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi commission de reconnaissance yɛrɛ kɔni bɛ sen na walasa k'a lajɛ tiɲɛni kɛrɛnkɛrɛnnen min yɛrɛ kɔni donna ni banbaci walima ni kun ni farapu min yɛrɛ kɔni kɔfɛ ka se ka o tiɲɛni ninnu dɔn ale ni ka fɛɛrɛ latigɛ bilan yɛrɛ kɔni k'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ni k'a da Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni tulo kan ka sanga ni sebaya yɛrɛ kɔni sɔrɔlen ni opération yɛrɛ kɔni na an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni fɛ ni état-major général des armées ale ye foli bɛ kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma a b'o fɔ ka cɛsiri ale n'u ka baara kɛ ko ɲuman na jamana lafasali la jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen la ko wale yɛrɛ de kɔni bɛ ka kɛ sababu ni min ye Mali jamana kɔnɔdenw n'u bolofɛnw olu ka lakana bɛ ka se ka sabati jamana in kɔnɔna na. Avril kalo tile 25 tɛmɛnen san 2026 basigibaliya min yɛrɛ kɔni donna an ka Mali jamana kɔnɔna na o basigibaliya yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ye ni min yɛrɛ kɔni ye an ka jamana région gouverneur yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ ka décision ta i ka fanfɛla la walasa ka se ka i ka région sigibaa maaw yɛrɛ kɔni ka lakanako yɛrɛ kɔni sabati o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na tarata tɛmɛnen mai kalo tile 19 san 2026 min yɛrɛ kɔni mɛna ka gouverneur ye ale bɛ communiqué kɛ communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko moto modèle dɔ ale ni mobile modèle dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu yɛrɛ kɔni boli yɛrɛ kɔni interdilen yɛrɛ kɔni don Menaka ville ale ni a kɛrɛfɛ yɔrɔw yɛrɛ kɔni na fo ka taa fɔ ni décision wɛrɛ taara ni ko ɲɛ yɛrɛ kɔni kan tuguni gouverneur ka kɔrɔfɔ la a ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ni décision yɛrɛ kɔni bɛ ka taa ni ka ɲɛsin moto marque kɛrɛnkɛrɛnnen minnu ma o de ye moto saneli Audi ni Absolic ale ni moto belebeleba ninnu yɛrɛ kɔni kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu boli yɛrɛ kɔni interdilen don Menaka fantan naani bɛɛ lajɛlen na ko min ye mobile ko ta fanfɛla yɛrɛ kɔni ko mobile pick-up ale ni mobile minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ n'olu vitre yɛrɛ kɔni tɛntɛlen don k'olu fɛnɛ boli yɛrɛ kɔni interdilen don an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Menaka région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na gouverneur b'a perepere latigɛ k'a fɔ ko don min ni communiqué yɛrɛ kɔni carila ni o ye tarata don mai kalo tile 19 san 2026 ko o don yɛrɛ de kɔni décision ye labaarali yɛrɛ kɔni bɛ daminɛ ko wa ni décision yɛrɛ kɔni wuli o b'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni gouverneur ale bɔra ni ka communiqué kura yɛrɛ kɔni kɛ ko in yɛrɛ kɔni kan ko an ka Mali fintigilakaw ka coordinateur Menaka police nationale mɔgɔ
yɛrɛ kɔni ka directeur régional fo ka taa se groupement de la gendarmerie nationale mɔgɔw yɛrɛ kɔni ka commandement yɛrɛ kɔni k'a laɲininen don ni jɛkuluba saba nin yɛrɛ de kɔni fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ Menaka gouverneur filɛ ni ka décision min ta Menaka région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na décision yɛrɛ kɔni ka labato Menaka sigibaa mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fɛ gouverneur kɔni y'a yira k'a fɔ ko ale ye décision min yɛrɛ kɔni ta décision yɛrɛ kɔni tali ma kɛ ŋaniya juguya yɛrɛ kɔni na k'a ye décision yɛrɛ kɔni ta walasa min yɛrɛ kɔni Menaka sigibaa maaw n'u bolo fɛ olu ka lakana yɛrɛ kɔni ka se ka sabati sanga ani wagati ale ni basigi min nin yɔrɔ kofɔlen na halisa ka basigi in tɔ yɛrɛ kɔni sinsin an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorité olu kɔni y'a faamu k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye bana kunbɛn ye ko ka fisa ni bana furakɛ o yɛrɛ de kɔni na sanga ani wagati u bɛ ka wuli ni ka décision yɛrɛ kɔni ta n'a ni kow yɛrɛ kɔni ka se ka na jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o ko hukumu de la tarata tɛmɛnen mai kalo tile 19 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali premier ministre ni o ye général Abdoulaye Maïga ye ale an ka comité interministériel de gestion des crises et catastrophes mɔgɔ yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn ye dɔ yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔya ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni kun kɛkun de ye walasa an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni ye fɛɛrɛ minnu yɛrɛ kɔni sigi sen kan walasa min yɛrɛ kɔni san 2026 samiya yɛrɛ kɔni o kɔlɔlɔ kana na se jamana kɔnɔdenw ma min yɛrɛ kɔni premier ministre ye ale ye kɔni ye nin ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔ min tɛmɛna ani comité interministériel de gestion et crise mɔgɔ yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛla la général Abdoulaye Maïga yɛrɛ kɔni ka kuma kɔnɔna na nin ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ k'u kɔni ye plan min yɛrɛ kɔni sigi sen kan walasa ka se ka ji walankata yɛrɛ kɔni kunbɛn nin na samiya yɛrɛ kɔni na ko o plan yɛrɛ kɔni labaarali daminɛna ka ban ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko activité 20 ani kɔ bɔyan kɔ olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni labaarali yɛrɛ kɔni bɛ sen na walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ min yɛrɛ kɔni ji walankata ye ka o kunbɛn ɲina samiya in na ko baara minnu yɛrɛ kɔni bɛ sen na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi walasa ka se ka ji walankata kunbɛn ɲina samiya yɛrɛ kɔni na o baara ninnu dɔw yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni premier ministre ale b'i da se o dɔw ma a y'a yira k'a fɔ ko baara nin yɛrɛ kɔni ko hukumu na k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni ye wuluwulu dingɛw ale ni fossé dingɛw yɛrɛ kɔni bɔli ye k'o baara daminɛna an ka Bamako ale ni Mali région bɛɛ lajɛlen na ji tɛmɛsira ale ni ji sigiyɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni bɛ Mali faaba la ni o ye Bamako ye k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'u bɛ ka o yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen fɛnɛ dégager walasa ni san yɛrɛ kɔnɔna na ji ka se ka boli a fɛrɛ ma min yɛrɛ kɔni ye ji walankata ye o kana na kɛ cogoya si la ko min yɛrɛ kɔni ye centre de coordination de gestion des crises mɔgɔw yɛrɛ kɔni ni o ye SECOGEC ye k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu yɛrɛ kɔni bilalen don mode crise yɛrɛ kɔni na k'a daminɛ juin kalo tile fɔlɔ nata in na fo ka taa bila novembre kalo tile 30 nata in na san 2026 Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na ne yɛrɛ kɔni ye général Abdoulaye Maïga yɛrɛ kɔni u bɛ tila ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni na wagati min a kɔni bɛ foliba kɛ ne ka ɲɛsin comité interministériel de gestion des crises et catastrophes maaw yɛrɛ kɔni ma u ka baara ɲuman yɛrɛ kɔni kɛli la walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ min yɛrɛ kɔni ye ji walankata ye k'o kunbɛn jamana in kɔnɔna na ɲina samiya in na wa a bɛ welemada kɛ ne ka ɲɛsin comité man yɛrɛ kɔni ma k'alisa u k'u ka jateminɛw yɛrɛ kɔni cɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka sanga ni samiya yɛrɛ kɔni seli an ka Mali jamana kɔnɔna na ni wagati in yɛrɛ kɔnɔna Mali jamana kɔnɔden caman hakili yɛrɛ kɔni sigira ka d'a kan a y'a ye k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min ye an ka Mali autorités ye k'u kɔni bɛ ka ɲina samiya yɛrɛ kɔni kɔlɔlɔw yɛrɛ kɔni kunbɛn ɲɔni a ka na jamana in kɔnɔna na o yɛrɛ de kɔni na kabini samiya yɛrɛ kɔni ma don u bɛ ka baaraw yɛrɛ kɔni daminɛ walasa min yɛrɛ kɔni ji walankata ye ka o bali jamana in kɔnɔna na wali min bɛ kɛ sababu ye ni Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni bɛ ɲina samiya kɛ lafiya kɔnɔna na communiqué la min carila araba tɛmɛnen bɛ kalo tile 20 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali ambassade yɛrɛ kɔni min bɛ Faransi jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ale bɛ jaabi kɛ ni ka ɲɛsin Faransi kunnafonidiso dɔ ni o ye lakura maaw ye a bɛ jaabi kɛ ni ka ɲɛsin olu ka article dɔ ma article min yɛrɛ kɔni carila tɛnɛ tɛmɛnen bɛ kalo tile 18 san 2026 ni ni lakura maaw yɛrɛ kɔni ka ni article yɛrɛ kɔni kun babu kun ye k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni ye Tuaregu yɛrɛ kɔni k'olu bɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ka Azawadi yɛrɛ kɔni minɛ ni Azawadi ale kɔni ye localité min bɛ Mali nord yan fanfɛla yɛrɛ de kɔnɔna ko min yɛrɛ kɔni ye lakura maaw ye olu ka article yɛrɛ kɔni kun babu kun ye nin de ye an ka ambassade min yɛrɛ kɔni bɛ Faransi jamana kɔnɔna na o kɔni ka nin communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko lakura maaw yɛrɛ kɔni u ka nin article yɛrɛ kɔni traité cogo min ko o kɔni ma diya ale ye ka d'a kan ko article yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni ye lakura maaw ye u y'a dabɔ a kama yɛrɛ kɔni ni ka fan kelen de lamɛn ko wa ni kunnafonidiso man yɛrɛ kɔni ma kɛ tilennenya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o kɔni article in bɔli sen fɛ an ka ambassade bɛ tila ka lakura maaw yɛrɛ kɔni accusé kosɛbɛ k'u bɛ ka kuma da yɛrɛ kɔni di banbaci wale jɛkulu maa dɔw yɛrɛ kɔni de ma Mali jamana kɔnɔna na ko ka sɔrɔ min yɛrɛ kɔni banbaci wale jɛkulu ye o man ka tɛ ka lamɛn diɲɛ fan si yɛrɛ kɔnɔna na ambassade ka kɔrɔfɔla ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni digira la kosɛbɛ ni nin bɛɛ o kɔni ye lakura maaw yɛrɛ kɔni ka nin article in titre de ye ni titre yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u bɛ ka Tuaregu ale ni jɛkulu maramafɛntigiw yɛrɛ kɔni ɲagami ɲɔgɔn na ka d'a kan i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min yɛrɛ kɔni ye Tuaregu yɛrɛ kɔni olu ye ko
communauté de yɛrɛ de kɔni an ka Mali kɔrɔnya fanfɛla yɛrɛ kɔnɔna ko ka sɔrɔ min yɛrɛ kɔni Tuareg olu tɛ banbaci walima o yɛrɛ de kɔnɔna ko article yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ kɔni lakuramaw ye o bɛ ka Tuareg ta k'olu kɛ banbaci walima ye jamana in kɔnɔna ko in yɛrɛ kɔni dun min na fɔ bɛ ka nin de kɛ ni ka ɲɛsin Tuareg ma Mali jamana kɔnɔna na ambassade yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko lakuramaw filɛ ni ka nin ko min yɛrɛ kɔni kɛ o bɛ tilenbaliya kɔnɔna na o bɛ n'a fɔ u ye nɛni yɛrɛ de kɔni kɛ ni ka ɲɛsin Tuareg ma Mali jamana kɔnɔna na ni an ka ambassade yɛrɛ kɔni a bɛ tila ka ko wɛrɛ dénoncer ka yira k'a fɔ ko ka Azawadi yɛrɛ kɔni ta k'o kɛ i n'a fɔ Mali territoire dɔ yɛrɛ kɔni ko kuma yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ k'olu tɛ sɔn o ma togosi la ka d'a kan ko min yɛrɛ kɔni Azawadi yɛrɛ kɔni ko o région tɛ Mali jamana fan si yɛrɛ kɔni na ko yɛrɛ de kɔni ka Mali kɔrɔnya fanfɛla yɛrɛ kɔni ta k'o tɔgɔ kɛ Azawadi yɛrɛ kɔni ko min yɛrɛ kɔni Mali jamana kɔnɔdenw k'u tɛ jɛn ni o ko in ye ka d'a kan Azawadi tɛ Mali localité si yɛrɛ kɔni ye communiqué in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a tiɲɛtigɛlen don k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min an ka Mali fintigilakaw ye k'olu bɛ ka sebaya sɔrɔ banbaci walima ka kɛlɛkɛyɔrɔ la ko an ka Mali fintigilakaw bɛ ka sebaya sɔrɔ banbaci walima ka Kidali région kɔnɔna na wa b'a perepere latigɛ k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min an ka Mali fintigilakaw ye o bɛ opération na an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na wa opération bɛ ka kɛ hali Kidali région kɔnɔna na walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ ka Mali jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw ka lakana sabati Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na min an ka Mali ambassade ye min yɛrɛ kɔni bɛ Faransi jamana kɔnɔna na ale bɛ wulimada kɛ ni ka ɲɛsin lakuramaw yɛrɛ kɔni ma k'u ka fɛɛrɛ latigɛ u ka kunnafonidiw yɛrɛ kɔni n'u b'a traité tilennenya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wa kunnafonidi yɛrɛ kɔni kɔnɔna na sariyaba minnu bɛ yen kan ka olu yɛrɛ kɔni labato k'u b'a laɲini lakuramaw yɛrɛ kɔni fɛ n'u b'u ka kunnafoniyaw yɛrɛ kɔni di u k'o sariya nin yɛrɛ kɔni labato walasa u ka baara ka se ka kɛ tilennenya kɔnɔna na Mali jamana la. Sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Togo jamana kɔnɔna na tɛnɛ tɛmɛnen bɛ kalo tile 18 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye Togo ka lakanako minisiri ale kɔni bɔra ne ka communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna a bɛ laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko e maa o maa yɛrɛ kɔni e ye farafinna jamana dɔ yɛrɛ kɔni ressortissant ko passeport national yɛrɛ kɔni bɛ i bolo min yɛrɛ kɔni validité yɛrɛ kɔni bɛ senna halisa ko e yɛrɛ kɔni wajibiyalen yɛrɛ kɔni tɛ bilen i ka visa yɛrɛ kɔni ta walasa ka se ka don Togo jamana kɔnɔna na Togo lakanako minisiri yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko ni décision yɛrɛ kɔni taara olu ka conseil ɲɛmaa yɛrɛ de kɔni fɛ ko wa décision yɛrɛ kɔni takun de walasa ka se ka farafinna continent jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw yɛrɛ kɔni ka taa ni ka segin jamanaw kɔnɔna na ka o nɔgɔya jɛɲɔgɔnya min yɛrɛ kɔni bɛ tɛmɛ farafinna continent jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ la ka o ko tɔ yɛrɛ kɔni renforcer kosɛbɛ ale ni ka fɛɛrɛ latigɛ min yɛrɛ kɔni ye farafinna jamana kɔnɔdenw ka olu gɛrɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na lakanako minisiri kɔni b'a yira k'a fɔ ko ni décision yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ olu Togo autorité mɔgɔw ka fɛɛrɛ latigɛ la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka Togo yɛrɛ kɔni kɛ jamana ye jamana min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na affaire bɛ se ka tɛmɛ jamana wɛrɛw ni a jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛla la ale ni fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni ka latigɛ min yɛrɛ kɔni farafinna continent jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni olu ka falenniw yɛrɛ kɔni ka se ka nɔgɔya ko nka min yɛrɛ kɔni ye nin visa supprimeli ko yɛrɛ kɔni a kɔni yirala k'a fɔ ko délai yɛrɛ kɔni b'a la ko ni maa min yɛrɛ kɔni donna Togo jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka sɔrɔ visa yɛrɛ kɔni t'i bolo ko tile 30 yɛrɛ de kɔni b'i bolo i k'o kɛ Togo jamana kɔnɔna na ni tile 30 in yɛrɛ kɔni tɛmɛna i wajibiyalen yɛrɛ kɔni don ne ka visa ta ka to jamana in kɔnɔna na hali n'a sɔrɔ visa yɛrɛ kɔni supprimera ni ka bɔ Togo yɛrɛ kɔni ni farafinna continent ressortissant ni ɲɔgɔn cɛ la ko n'a taw ta maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka voyager ni ka taa Togo jamana kɔnɔna na ko lakanako formalité minnu bɛ yen u kan k'o minnu kɛ walasa ka se ka taa jamana in kɔnɔna na k'a wajibiyalen don u ka olu lakanako formalité ni respecter ko n'i bɛ bɔ i ka jamana kɔnɔna na ka taa jamana wɛrɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na i bɛ formalité minnu kɛ ko wajibi don i k'o fɛnɛ kɛ wa min yɛrɛ kɔni ye kɛnɛyako sɛgɛsɛgɛli ko fɛnɛ ye ko wajibi don i k'o kɛ yanni ka taa Togo jamana kɔnɔna na hali n'a sɔrɔ visa yɛrɛ kɔni supprimelen don Togo autorité maaw b'a perepere latigɛ k'a fɔ fɛnɛ ko maa minnu bɛ fɛ ka voyager ni ka taa Togo jamana kɔnɔna na ka sɔrɔ visa yɛrɛ kɔni tɛ u bolo k'a wajibiyalen yɛrɛ kɔni don u ka tile kelen ka kɔn u ka voyage yɛrɛ kɔni cɛ u ka taa déclaration yɛrɛ kɔni kɛ Togo gouvernement yɛrɛ kɔni ka plateforme dɔ yɛrɛ kɔni kan u bɛna min sigi sen kan walasa min yɛrɛ kɔni plateforme man yɛrɛ kɔni u bɛ bordereau de voyage yɛrɛ kɔni di ni maa ninnu kan ka o bordereau de voyage min yɛrɛ kɔni yira poste frontalier yɛrɛ kɔni na ɲɔni ka don Togo jamana kɔnɔna na ne yɛrɛ kɔni Togo ka lakanako minisiri ye ni o ye colonel Calixte Batosi Majulba yɛrɛ kɔni ale bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin voyage kɛlaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'a laɲininen don u fɛ u ka Togo autorité maaw yɛrɛ kɔni dɛmɛ u ka nin baara in yɛrɛ kɔni na walasa Togo bɛ fɛ ka fɛɛrɛ min yɛrɛ kɔni latigɛ ka farafin jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni gɛrɛ ɲɔgɔn na ka o baara in yɛrɛ kɔni nɔgɔya Togo bolo an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi
Kami wagati min na ina fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni Union Européenne ale ni États-Unis yɛrɛ kɔni k'olu ye bɛnkan dɔ yɛrɛ kɔni sɔrɔ walasa ka se ka guerre commerciale dɔ yɛrɛ kɔni éviter u ni ɲɔgɔn cɛla la. A yirala k'a fɔ ko araba tɛmɛnen nin bɛ kalo tile 20 san 2026 min yɛrɛ kɔni Union Européenne maaw yɛrɛ kɔni olu sɔnna ni bɛnkan in ma u ni États-Unis ni ɲɔgɔn cɛla la walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ salon u ni États-Unis yɛrɛ kɔni jamana ɲɛmaa ni o Donald Trump u bɛnna bɛnkan min yɛrɛ kɔni ka accord commercial ko ta fanfɛla yɛrɛ kɔni na ka se ka fɛɛrɛ latigɛ ka o bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔni labaara ale ni Donald Trump kun kɛmɛ ne ka menace min ta ka ɲɛsin Union Européenne yɛrɛ kɔni ma ni o menace yɛrɛ kɔni na Donald Trump yɛrɛ kɔni kun bɛ ka yira k'a fɔ k'a bɛ dɔ fara Union Européenne maaw ka droit de douane yɛrɛ kɔni kan komi yɛrɛ kɔni Union Européenne maaw o kɔni ye fɛɛrɛ latigɛ ne ka Donald Trump ka o menace yɛrɛ kɔni labaarali yɛrɛ kɔni bali hakilila jiginna san 2025 juillet kalo yɛrɛ kɔni na Union Européenne ale ni États-Unis olu kɔni bɛnna kan k'a fɔ ko droit de douane min yɛrɛ kɔni sigin bɛ États-Unis ka produit yɛrɛ kɔni kan Union Européenne jamana kɔnɔna na k'u bɛna na o droit de douane ninnu wuli ka bɔ o kan ko la ni min yɛrɛ kɔni o ni Union Européenne maaw ye ni o kɛ o ko jaabi la min fɛnɛ ye États-Unis ye ale bɛ droit de douane 15% yɛrɛ kɔni sigi Union Européenne yɛrɛ kɔni ka produit caman yɛrɛ kɔni kan nka a tɛ foyi yɛrɛ kɔni fara ni 15% yɛrɛ kɔni kan san 2025 juillet kalo la Union Européenne ni États-Unis kun bɛnna ni bɛnkan in de kan ni bɛnkan in yɛrɛ kɔni talen jɛkulu fila ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔni na kalo tan o yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni Union Européenne ma olu ye décision yɛrɛ kɔni ta k'u bɛna ni bɛnkan yɛrɛ kɔni labaarali daminɛ wale min yɛrɛ kɔni bɛna kɛ sababu ni ka guerre commerciale yɛrɛ kɔni bali u ni États-Unis ɲɔgɔn cɛ la ka d'a kan min yɛrɛ kɔni kun ye Donald Trump ka menace k'a bɛ dɔ fara 15% de douane yɛrɛ kɔni kan Donald Trump tɛna se ka o labaara bilen min ye Zeljana Zovko yɛrɛ kɔni ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'ale nisɔndiyalen yɛrɛ de kɔni bɛna n'a lase Union Européenne jamanaw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni ye décision dɔ yɛrɛ kɔni ta wagati min na i n'a fɔ ko bi décision min yɛrɛ kɔni bɛna kɛ sababu ye ni ka guerre commerciale yɛrɛ kɔni bali u ni États-Unis ɲɔgɔn cɛ la ale ni ka fɛɛrɛ latigɛ min yɛrɛ kɔni ye Union Européenne entreprise ye ka olu yɛrɛ kɔni ka intérêt lafasa ko ale nisɔndiyalen bɛ ka laseli yɛrɛ kɔni kɛ k'a yira k'a fɔ k'olu ye maa miliyɔn ka baara ale ni investissement caman yɛrɛ kɔni kisi tiɲɛni yɛrɛ kɔni ma ni décision yɛrɛ kɔni tali u ni États-Unis ɲɔgɔn cɛla la k'olu sɔnni min filɛ nin ye ka fɛɛrɛ latigɛ ka droit de douane yɛrɛ kɔni wuli ka bɔ États-Unis ka produit yɛrɛ kɔni kan ko o ko jaabi yɛrɛ kɔni na min ye États-Unis ale fɛnɛ bɛ droit de douane 15% dɔrɔn yɛrɛ de kɔni sigi Union Européenne jamanaw yɛrɛ kɔni ka produit yɛrɛ kɔni kan k'a tɛ foyi yɛrɛ kɔni fara a kan bilen ka d'a kan wagati tɛmɛnen na Donald Trump kun bɛ ka menace yɛrɛ de kɔni kɛ ko n'u ma sɔn ale ta in ma k'ale bɛ dɔ fara ni 15% yɛrɛ kɔni kan Union Européenne filɛ ni ka nin décision min yɛrɛ kɔni ta décision yɛrɛ kɔni kɛ kun de walasa ka se ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni bali ani États-Unis ɲɔgɔn cɛ la ale ni ka entreprise ale ni maa miliyɔn yɛrɛ kɔni ka baaraw yɛrɛ de kɔni lakana k'ale n'a sɔrɔ jɛkulu fila nin bɛnna nin ko in yɛrɛ kɔni kan ko n'a taw ta ko wɛrɛw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ o kan ka kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ u ɲɔgɔn cɛ la min yɛrɛ kɔni kan ni o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la acier ale ni aluminium yɛrɛ kɔni taxe ko yɛrɛ kɔni na k'alisa u kan ka kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ u ɲɔgɔn cɛ la walasa ka se ka bɛnkan sɔrɔ o ko ninnu na fɔlɔ an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a kɔni yirala k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Union Européenne k'ale kɔni ye guerre commerciale yɛrɛ kɔni bali ani États-Unis yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔni na k'u ye ko in yɛrɛ kɔni décision ta walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ min yɛrɛ kɔni Union Européenne ka entreprise yɛrɛ kɔni ka olu yɛrɛ kɔni ka intérêt de lafasa Nini bɛ dansigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan ni n'a carila ni k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wali kɔfɛ an b'a fɔ yan nɔ ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma